Juin septembre kalo ton samba ni fila sanga bismeno de taka manufra tente min betalike mali jamana kuna gunkana ani jani bara kuna fununka si au ma obal me so la ure ka bo si no vewa suba kuna washtisi tani kuna funu ye jamana fe fan talata ina fleni ansumbe no be mali jamana fe fan ala ka fo ko akli tamado ya kulumara mafentu gonde ko eta islamiku uluka salo bulale ka marabulu kuna ni wati na mesi aira ka fo ka nendu jakulumara mafentu kama vewa ala skede mzebe makom mariam kuyate barani tenku shido ya munu ye wala like wali sinani wati talata ankulame ka Kenya ni munu benga buruda jati mawuti na songo ni ɲɔgɔn cɛ talata ye dugu kɔnɔ wa dugudenw ka fɔla ko an sɔrɔngo kɛlen bɛ fariya tigilamaw ka dagan yɔrɔ ye ko shegi olu kɔni su yera a bɛɛ ye civil de cɛw b'u la musow b'u la denmisɛnnin fitininw b'u la waati ni waati bɛ an bɛ bɔ mɔgɔ dɔw su kan jibolo ninnu na badabolo ninnu na walima bagangɛnyɔrɔw la ani minnu bɛ taa forow la dɔw bɛ faga k'u su filite kungo kɔnɔ en tout cas k'a fɔ ko nin hakɛya pɛrɛn-pɛrɛn anw tɛ se k'o pɛrɛn-pɛrɛn latigɛ nka laban kɔni na o seereya b'an bolo wa o danganiya b'an bolo ko mɔgɔ 28 hakɛya ɲɔgɔn na olu kɔni fagara wa bɛɛ ye civil ye. Isufa Musa Toure kalanfa don an sɔrɔngo ale ka fɔla ko hali n'a sɔrɔ Mali soldasiw b'u ka baara la ko lakana kɔni ma sabati halisa an sɔrɔngo mara la ko sabula an sɔrɔngo laminilen don malifatigiw dama de la. Puis n'i y'a ta groupe caman minnu ye accord signé ni Mali ye ani Mali soldasiw ani Rusiw u bɛ bien an t'a dɔn mɔgɔ min ye commune caman bolila ka na an sɔn ka sababu kɛ lakanabaliya ye. Bara Suleiman Dial ale y'a yira k'a fɔ ko marifatala ninnu cɛla ko maa kelen minnu bɛ ka tiɲɛni kɛ k'u lakodɔnnen tɛ. Munna n'i y'a jate minɛ EGS bɛ baara la yen n'o ye État islamique au Grand Sahara ye ani GSIM groupe armé sédentaire olu fana bɛ yen n'o ye MSA ye ani SEMA olu bɛɛ bɛ yen marabolo kɔnɔna na ani k'a fara banbaci wale wɛrɛ tɔw kan n'o ye Al-Qaïda ye. Bon n'i y'a bɛɛ jate minɛ a kɛlen don sɔrɔba ɲagami ye kunnafoniyaw kɔni tɛ k'a yira nka mɔgɔw kɔni bɛ ka sa o de jɛlen don mɔgɔw bɛ ka sa u ka baganw bɛ ka ndaraki suw kɔni bɛ ka ye an bɛ ka o kunnafoniyaw sɔrɔ u danganiyalen don. Talata ye ale ye dugu ye mun bɛ an sɔrɔngo sɛkili fɛ ani Gawo cɛ bɛ taa kilomɛtiri 150 bɔ ɲɔgɔn kɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye banbagaciw ka kari ɲɔgɔn na nin yɔrɔ kofɔlen in na kunnafoni di sira caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kari ɲɔgɔnya bɛ kulu 2 de kun kan n'o ye Al-Nusra MSA ye ani EGS mun ye Mali soldasiw ka kunnafoni di soba ye olu kɔni ma kunnafoni perepere latigɛ a ko la fɔlɔ. Mariam Kuyate ka laseli do Bamako VOA Bambara. An bɛ to hali bi an sɔngo mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sigida min n'a bɛ wele ko talata ye ka kɛ ni dangarili walew ye min bɛ ka kɛ jadi jɛkulumaw ani jɛkulu maramafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na o kama walasa an ka se ka seereya jɔnjɔn wɛrɛw sɔrɔ Mohamed Toure y'a ka kuma baranin ta ka tɛnku Yusuf M Toure la ale ye kunnafoni dila ye ka bɔ Adaraku Kiya o arajoso kɔnɔna la an sɔngo a fɛnɛ b'a ka seereyaw di an ma waleya in bɛ senna cogo min na nin waati in na. Talata yi a lahaliya bɛ min la o tɛ lahaliya ɲuman ye an bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ yɛrɛ tɛ mɔgɔ caman bolila ka yɔrɔ bila o sababu bɔra min la tarata tɛmɛnen jihadisiw kulu 2 de karila ɲɔgɔn la jihadisi kulu min ye EIGS ye u delila ka kari ɲɔgɔn la a mɛnna marisi kalo tɛmɛnen o la jeune mɔgɔw u ye EIGS mɔgɔw u y'u gɛn ka bɔ tarata in na donc EIGS mɔgɔw olu de nana tarata dɔn ka bin jeune mɔgɔw minnu ni
ni MSA de be ɲɔgɔn fɛ EGS mɔgɔw nana u y'u gɛn kɛ bɔ yen nɔ fo ka dugu minɛ sisan an bi se ka fɔ ko u ya yɔrɔw kari ka yɔrɔw jeni ka sɔrɔ ka jeune mɔgɔw ka marifaw ani u ka véhicule yɛrɛ u y'o minɛ. Nka e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ maa minnu bɛ ɲɔgɔn na ka na Ansongo yɛrɛ sigida? O kɛlɛ in kɛra mais an bɛ yɔrɔ min na sisan an b'a fɔ ko Ansongo hali bi lakana tɛ puisque n'i y'an Ansongo ta groupe minnu bɛ yan yɛrɛ o ka ca mɔgɔw u bɛ yan ani Risiw ani Mali fini mais o bɛ n'a ta Ansongo i mana ta kilo 5 ka bɔ ka taa kilo 10 an b'a fɔ ko marifatigi ninnu bɛɛ bɛ Ansongo kɔnɔna na mais a tɛ Mali ka mara kan o b'a yira k'a fɔ ko Ansongo bɛ dɛmɛ fɛ mɔgɔ minnu karila talate o ye jihadistu kulu 2 jihadistu kulu 1 o ye EISS ye don ye jeune mɔgɔw jeune ni MSA de kunbɛ talate olu de bɛ ɲɔgɔn fɛ EISS mɔgɔw de nana ka jeune mɔgɔw gɛn ka bɔ talate i y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'u ka bɔ yen nɔ k'u ka yɔrɔ bila population civile u ka sɔrɔ ka bin an bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ minnu sara an ta hakɛ dɔn puisque yɔrɔ in réseau tɛ et puis a tɛ Mali ka bolo kan min bɛ u ye CBA kɔni u y'a sɔrɔ jeune mɔgɔw la puisque u y'u gɛn ka yɔrɔ minnu la sisan n'i y'a ta EGS mɔgɔw olu de ye talata minɛ a b'u bolo kan. Welekan jumɛn bolo k'a lase fama ma nin ko in na? Bon wele min bɛ ne bolo ka fɔ Mali gouvernement ka kɛ cogoya bɛɛ la ka se ka a ka mara kɛ Mali territoire bɛɛ kan puisque an bɛ lahaliya min na o tɛ lahaliya ɲuman ye groupe minnu filɛ tan u bɛ jɛlen tɛ n'i y'a ta groupe minnu y'a fɔ ko u ye accord yɛrɛ signé ni Mali ye a caman a mana se waati dɔ la dɔrɔn u ni mɔgɔ ninnu yɛrɛ u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sisan marifa yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan a kɛra i n'a fɔ tigɛnɛnkuru ye marifa bɛ Ansongo mara la fɔ an t'a dɔn su fɛ yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ Ansongo kɔnɔna yɛrɛ la u bi mɔgɔw faga k'u ka moto ou bien k'u ka téléphone minnu la donc fɛn dɔ min an ti min dɔn donc an bɛ yɔrɔ min na an bɛ se ka fɛn fɔ Mali gouvernement ye a k'a jija cogo bɛɛ la ka se ka a yɔrɔ minɛ n'a bɔra Mali sadaso la mɔgɔ dalen tɛ groupe si la Ansongo ye. Ne tun ye Yusuf M Touré ale ka laseliw ye Mohamed Touré ka kuma barani na kunnafoni sɛnsɛnna do ka bɔ Ansongo. An bɛ taa Mali marabolo sabanan na n'o ye Sikaso mara ye u ka sigida min ni a bɛ wele ko Yɔrɔso. A yirala kunnafoniw kɔnɔ fɛnɛ k'a fɔ ko jɛkulu maramafɛntigiw ka walejugu o ladagalen do nin yɔrɔ kofɔlen in na sanga ni waati bɛɛ lajɛlen min senfɛ kunnafoni labanw y'a yira sɔrɔ k'a fɔ k'u taara bin u ka marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye préfet ye u ka denbaya kan ka yen kari ani finitigiw dagayɔrɔ n'o ye gendarmerie ye. Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase an ma. Kunu alamisa Bamantia wale tara ka Yɔrɔso préfet ale ka so sɛgɛrɛ ani gardu ka kan min bɛ o yɔrɔ la ni Bamantia wale in kɛra su 2h du matin waati kisɛw cira mun ye préfet ka mobili ye Bamanchu tara ni o ye Yɔrɔso gardu ka peloton ɲama u ka mobili kɔni kisɛ ye o tiɲɛ kosɛbɛ maa minnu kɔni ye ni kisɛ mankan mɛn olu bɛ seereya di. Bon ne yɛrɛ kun bɛ connexion la ne wulila kisɛ cili daminɛna donc ne wulila o la ka don ɲɛgɛn na i m'a ye an siranna quoi an ja tigɛla fo ne ba yɛrɛ ko ne ka na bɔ kɛnɛma a cila yɛrɛ kisɛw dina dɔw ka tɔli sanfɛ an sigiɲɔgɔnmuso dɔ ka tɔli sanfɛ o yɛrɛ fɛn na parce que o den kun bɛ kɛnɛma ale bolila ka n'a ta quoi i m'a ye an kɔni siranna dɛ an siranna an ja tigɛla yɛrɛ de. Ni ma ni ma to ni Bamantia wale na i ka dɔn k'a fɔ Yɔrɔsokaw kɔni u ja tigɛra kosɛbɛ sabula u y'a yira k'a fɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ de ye Yɔrɔso dugu kɔnɔna la mun ye Bamantia wale ye u ka kɛ a kɔnɔna la an ka u ka seereya lamɛn. Effectivement ne y'a mɛn effectivement ne ka yɔrɔ ni préfecture ma jan donc ne kɔni ye kisɛ mankan de y'an kunu donc kisɛ mankan kunu kɛlen k'an kunu min kɛ donc an sira kosɛbɛ donc ani an siralen an ma se ka sunɔgɔ. Parce que ni tun y'a siɲɛ fɔlɔ de ka mɛn ko attaque kɛlanyɔrɔ la ani ne tun ye ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka kisɛ mankan yɛrɛ mɛn donc ala ni mankan yɛrɛ fɛ ne ma se ka sunɔgɔ jatigɛ yɛrɛ fɛ a ma se ka sunɔgɔ ne ni ka mɔgɔ si ma se ka sunɔgɔ bon n b'a dɔn fana mɔgɔ fɛn bɛ an ka lamini na si ma se ka sunɔgɔ ala ni jatigɛ fɛ donc a kɛra 2h fo ka taa se 6h waati donc an siranna kosɛbɛ. An bɛ hakililajigin k'a fɔ ko Yɔrɔso mara yɛrɛ Bamantia wale siɲɛ fɔlɔ talen ka o yɔrɔ sɛgɛrɛ o kɛra san 2016 mun ye Bura gendarmew ka dagayɔrɔ ye kabini o wagati fo kana bila bila mun ye Yɔrɔso mara kɔni ye Bamantia walew u waralen don kosɛbɛ mun ye kuri ni kucala yɛrɛ cɛla ye i ka dɔn k'a fɔ Bamantia walew olu bɛ tilen ka kɛ nin sira kofɔlen in kan wa dugujukɔrɔ mugujugu olu bɛ don nin yɔrɔ kofɔlen in fana na. Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔla ka bɔ Bamako.
Ka tɛmɛni kunnafoniw ye hali bi an taa Mopti mara la Sofara ani u ka dugudenni min n'a bɛ wele ko Ɲawuru o dugudenw fana caman ye seereya di k'a fɔ ko nin y'a tile damadɔ ye jɛkulu maramafɛntigiw kɛlen don k'u ka dugu lamini min kɛra sababu ye ka siran ni jatigɛ barika bonya duguden caman olu fanfɛ. Senimu Keita VOA tɔgɔla ka bɔ Washington na ale ye seereya kan dɔw sɔrɔ mun na tɛmɛna an bɛ n'o kunnafoniw sɛnsɛn ka di aw ma an k'o lamɛn. Ɲawuru duguden minnu bolila ka taa Sofara nin y'a tile damadɔ ye kumakanw bɛ ka poyi ka taa fɛ ko min y'u sɔrɔ u ka dugu kɔnɔ u bɛ ka ɲɛfɔ dɔɔni dɔɔni u bɛɛ bɛ ka laseli kɛ dugu la ko a ka ca ni kunɲɔgɔn kelen ye sisan ko Mali sɔrdasiw ni donsow ani farajɛ sɔrdasiw nana Ɲawuru. Mobili 5 ani moto 13 sɔgɔmadana yɛrɛ u taara sufuma ko u bɛ taa duguma jɛ u bɛ na sɔgɔmada fɛ u bɛ sagaw bɛɛ cɛ ka bɔ u bɛɛ cɛ ka taa. O ni donsow de nana ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ jɛman ani mɔgɔ finman militaire Mali ani mɔgɔ jɛman ani donso olu de nana ɲɔgɔn fɛ dugu kɔnɔ mɔgɔ ninnu nana an fɛ yen nɔ depuis dimanche 6 heures depuis dimanche 5 heures 6 heures o nana ka taa dɔn dugu kɔnɔ fo sisan o ma bɔ dugu kɔnɔ. U y'a fɔ ko maa caman de minɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛw minnu si kibaruya ma sɔrɔ fɔlɔ nka u k'olu kɔni hakili la k'u ma maa si faga fɔlɔ nka ko musow ye gɛlɛyabaw sɔrɔ baganw musow ka masirifɛnw ani bolofɛn gɛrɛw olu suyɛna u ko ten. Bon o y'a dugumɔgɔ y'a dɔn o nana u bɛ ka mɔgɔ minɛ dɔrɔn bɛɛ bolila ka bɔ kɛnɛma mais tɔ ninnu minnu bɛ yen na tɔ ye muso ye bon o commencera ka muso ninnu minɛ k'o bɛna tulonkɛ muso ye bon muso ninnu y'a dɔn muso ninnu fana bɔra ka olu to yen nɔ mais o kɔfɛ o nana muso kelen yɛrɛ o y'a minɛ cɛ naani jɛra muso la fo muso yɛrɛ barana o taara fo muso nin taara n'a ye fo Seware ka taa furakɛ. Mɔgɔ si ma to yen dɛ mɔgɔ si tɛ yen su maa ko dɔrɔn cɛw ninnu de bɛ taa yɔrɔ lajɛ u bɛ taa sɔrɔ u ye balow bɛɛ cɛ ka matela ninnu ni sagaw bɛɛ cɛ yalɔ misiw kɔni tɛ yen. O ye sanu bɛɛ ta sanu ni walijɛ min bɛ bolo o saki ninnu kɔnɔ ni valisi ninnu kɔnɔ kesi ninnu u y'a bɛɛ cɛ. Seereya fɛn fɛn sɔrɔla VOA Bambara fɛ olu caman y'a jira k'a fɔ ko dugu ninnu bɛ Mali sɔrdasiw ani donso ani Rusila sɔrdasi ninnu de bolo. Hali n'o ma fɛn d'aw ma o k'a bɔ yen dɔrɔn an ka taa an sigi an ka dugu kɔnɔ o ye belebeleba ye o bɛ tile don o don o bɛ yen hali sɔgɔmada na cɛw dɔw taara yɛlɛ yiri sanfɛ k'o lajɛ o bɛ yen. Ka su ma janfa dɔrɔn o bɛ taa so o bɛ taa kan kɔnɔ ye o bɛ taa si duguma jɛ dɔrɔn ni moto ni mankan i bɛ to yɔrɔ jan ka mankan mɛn. Ɲawuru dugudenw caman bolila ka t'u ka kɛrɛfɛ duguw la i n'a fɔ Mopti ani Sofara dugudenw ko olu ka dugu minɛlen don halisa. Sajigu dɔ sigilen olu bɛ baro la sisan an b'o to ka sajigu siri k'o balo saliba ma se k'o feere o y'o bɛɛ ta ka bila mobili kɔnɔ ka taa. U ka kumakanw lamɛnni kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko ni sɔrdasi minnu kɛlen don k'u ka dugu minɛ k'u bɛ taga ni ka segin la Sofara ni sɔrdasi kan dɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Mali sɔrdasiw ka kumalase soba n'o ye Dirpa ye VOA Bambara kun ye ɲininkali tɛngun u la nka u ma sɔn ka jaabi di. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi k'a lasaw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye Ɲorodi Sahel aw b'an sɔrɔ radio Emergency ka 99.6 Buguni o ye radio Kumase ye 92 o fiɲɛsira fɛ Yuwaru radio Dunuya 101.2 o fiɲɛsira fɛ Korokaw aw b'an sɔrɔ radio Uruna ka 93.2 Gawo o ye fiɲɛ turukala 106.1 ye Tumutu fiɲɛ turukala 93 an ka bɔlɔlɔ sira bɛ www.voabambara.com aw bɛ se k'an sɔrɔ fɛnɛ an ka page Facebook kan VOA Bambara ka fara YouTube ni Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 8nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa Bamakɔ kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ kunu ni o bɛnna alamisa ma Septembre kalo tile 8 san 2022 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 1,024 olu de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana b'u la o senfɛ mɔgɔ 80 ni mɔgɔ 6 de kura sɔrɔla ka fara banabaatɔ kan o ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔ hakɛ kɛ mɔgɔ 31 ani mɔgɔ 900 ni mɔgɔ 90 ni mɔgɔ 8 maa minnu bɛ yen k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ ye mɔgɔ 7 ni mɔgɔ 30 ni mɔgɔ 9 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka kunu alamisa Septembre kalo tile 8 o kunnafoni di senfɛ. Kunnafoniw an bɛ taa n'a ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ
Grande-Bretagne kaw ka masamusoba ni a bɛ wele u fɛ ko Reine Elizabeth II ale tanyana kunu alamisa n'o bɛnna septembre kalo tile 8 san 2022 ma ka si to san 96 san 6 la hakililajigila a ye san 70 de kɛ masayaso ɲɛmɔgɔya la Grande-Bretagne kunna Moribo Dambele ale b'o kunnafoniw lase. Dunuya seleke naani balala ka Angleterre masayamuso Elizabeth lana ni dɔw ko Elizabeth II ka saya mɛn k'a si to san 96 la a ka so Écosse. Ale de tun ye dunuya masamuso hɔrɔnmanba ye. A ye a ka fanga tali san 70 ɲɛnamaya. Henry Ridgell bɛɛ segi nin dunuya jamana ɲɛmɔgɔba in a ka lawalew kan. Ale de tun ye masamuso ye ni Angleterre jamanadenw ma se k'a dɔn kosɛbɛ. Jamana tagama sere a ka mara ani u ka Commonwealth kɔnɔna la. A tun bɛ fanga ani Britaniku jogo yira yani k'a dɔn fɔlɔ ko masaya muso do. N bɛ nin fɔ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ a ka janya wala a ka surunya n ka ɲɛnamaya n bɛna n ka baara bɛɛ lajɛlen bɛn an ka duba o la tɔbɔtɔli n'a ka hakilinaw lafasali ma du min ye an bɛɛ jɛ ye. Elizabeth a san 25 sigira masaya la a fa ka saya kɔfɛ George wɔɔrɔnan ni dɔw ko George 6 a ka furusiri san 5nan kɔfɛ ni Prince Philip ye ni ale ye Grèce jamana bɔnsɔn den ye a ye yɛlɛmaba de ye sigida ani duniya lawaleyali minɛnw la a ka fanga kɔnɔna la mun tagara fo san 70 la wagati mun kɔnɔna la a ye kulolasɔmini kɛ hakilila dɔw la minnu ni wagati tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ani a ye a wasa don wagati ɲɛdan kura fɛnw fɛnɛ la. A ye a ka tweet fɔlɔ ci ni o ye ka sɛbɛnni kɛ k'a bila bɔlɔlɔ sira kan san 2014 wagati la. A fɛn ka dɔgɔ a ma tɛmɛ mun la ale de ka famaya janyara ka tɛmɛ duniya ɲɛmɔgɔ famaw bɛɛ ta kan. As head of the Commonwealth, the Queen... Commonwealth n'o ye anglais fɔ jamanaw ka nafasɔrɔ siraba ye masamuso nin kun ye o ɲɛmɔgɔ de ye tuguɲɔgɔnya bɛ masamuso ni waati kɔrɔ tɛmɛlenw ni ɲɔgɔn cɛ wagati minnu don wagati gɛlɛmanbaw don a b'a to mɔgɔw hakili bɛ taa masakɛya tilew la i n'a fɔ wagati min na hadamadenw kun bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ ka sababu kɛ dɔ bɛ fɛ ka dɔ mara nka mun ye masakɛmuso nin yɛrɛ ka ko ye a b'a hakili lajigi a ka cɛsiri la ka ɲɛsin jɛkulu ma n'o ye Commonwealth ye a y'i jɔ Grande-Bretagne jɔyɔrɔ la ni mɔgɔw ye mɔgɔ minnu k'u sɔnnen don Grande-Bretagne ka hakilina ma n'o ye kanabilali ye o ni kɛɲɛli kow la o ni bɛɛ jɛ fanga masamuso nin ye ɲɛsin kow ma mɔgɔ caman ma se ka ko min kɛ i ni muso nin yelen ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ la o kun ye daraja tamasiyɛn ye Princess Diana ka saya kɛra sababu ye u y'a jalaki k'a fɔ ko a ma kuma o ko la teliya la wa fana hali n'a sɔrɔ a kumana k'a ka kumakan sumayara. What I say to you now as your queen and as a grandmother. N bɛ min fɔ aw ye sisan i n'a fɔ aw ka masamusoba aw mamuso n b'a fɔ ni dusukun saniyalen de ye n b'a daminɛ fɔlɔ ni tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka taa Diana ma ne yɛrɛ fɛ bunadamaden dafalen yɛrɛ de tun don min ɲɔgɔn man ca. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an b'a lase aw ma hali bi ka fɔ aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ ka fara a ka YouTube bɔlɔlɔ Instagram ani Facebook kan. Jamukan bɛ kala se aw ma Mariam Traoré fɛ an bɛ to Grande-Bretagne masamusoba Elizabeth II ale kan tanyali hukumu kɔnɔ min kɛra kunu alamisa farafina gunkanadenw ka fara malidenw kan caman de fana y'u ka hakilinaw di a kan an k'o lamɛn Kayatu Traoré ka kuma baranina. L'Amérique jamanakuntigi Joe Biden ye tasibila kɛ a ye k'a fɔ ko masamuso de tun don min tun bɛ a yɛrɛ dɔn kosɛbɛ ne a ka danatigɛliw tun bɛ kɛ ni hakilisigiw ye n'a tun tɛ falen fiyewu ko duniya waati tɛmɛnenw tɔ bɛ a kan. Sɛbɛn kɔnɔ a ye min ci Charles ma ne Angleterre masaya dira ale de ma an bɛ waati min na ko sisan Putin ye a yira k'a fɔ ko reine tun sigilen bɛ a ka jamanadenw ka kanu ne u ka bonya de kan ka fara a ka fanga kan duniya lamini kɔnɔna na farafina gun kan Ghana jamanakuntigi Nana Akufo-Addo ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a ye tariku tama fila minnu kɛ Ghana jamana kan a ka masaya kɔnɔna na a tora Ghana jamanadenw hakili la kosɛbɛ ko waati bɛɛ k'u hakili bɛ jigin a ka ni na kanu na ka ɲɛsin mɔgɔw ma ani a ka gurubɔnɛya ka fara a ka nisɔndiyaw ka
a ye mun di a ka masaya senfɛ. Afrique du Sud jamanakuntigi Cyril Ramaphosa ko ren tun ye kabakomɔgɔba de ye min tun lakodɔnnen don duniya gun kan ko a kɛra mɔgɔ lakɔlɔsilenba ye a ka duniyatigɛ kɔnɔna na k'a ka baarakɛlen taabolow bɛna to mɔgɔ caman hakili la duniya kɔnɔ. Nigéria jamana an bɛ waati min kɔnɔ tariku tɛna dafa ne yɛrɛ Elisabeth tɔgɔ tɛ a kɔnɔna na nin duniya mɔgɔba in ne a ka mara cogoya ɲɔgɔnma ye. Président Muhammadu Buhari ka fɔ la. Kenya jamanakuntigi kura William Ruto ko masamuso ka Commonwealth mara cogoya san 7 tɛmɛnen ninnu olu kɛra misaliba ye mɔgɔw ma. Ni tun ye Keyatu Traoré ka laseliw ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan ka da kan sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso jamanadenw tɛ ka kan kelen fɔ min bɛ tali kɛ u ka jamanatigi na min b'a ka fanga maracogo kan. Alidu Ouedraogo ale y'a ka kuma barani tɛngun Burkina Faso jamanaden dɔw la ka bɔ Bobo Dioulasso. Kami fanga tani President Damiba fɛ Burkina Faso bɛ lomo lamana bi a sera hadu dɔra ko kamalen jɛnkulu bɛ ɲɔgɔn bugɔ dugu kɔnɔ. Journaliste Ahmed Zerbo fɛ nin tɛ ko ɲuman ye jamana ma. Dugu ɲa man ɲi. Alors jeunes bilan do ɲɔgɔn na bi ɲɔgɔn bugɔ conférence de presse bɛ kɛ pour que ka mɔgɔ lamurti. Ten cogo la laɲiniw sabati ka gɛlɛ ale ka faamuyali la. Fo jamanadenw ka bɛn kelen ma pour que an ka se k'an ka dugu lalaga. Ni bɛn ti yɔrɔ o yɔrɔ jamana tɛ se ka taa ɲɛfɛ o cogoya na parce que comme n bɛ to k'a fɔ cogoya min na nin réconciliation nin bɛn nin a ti kɛ politiciens dɔrɔn dama cɛ bɛn nin a bɛ niveau caman na a bɛ politiciens cɛ a bɛ jamanadenw cɛ. Jamana tacogo a bɛ duguden bɛɛ lajɛlen ja tigɛ. Burkina bɛɛ le ja tigɛ n'o an bɛ miirira le sisan comment on va faire an bɛ se ka mun kɛ pour que jamana ɲa ka suma an bɛ olu miiriya bɛ sisan kɛ. A b'an siran fo ka taa dama tɛmɛ. Parce que n'a fɔra ko kanberekɔrɔ ka to ka ɲɔgɔn bugɔ dugu kɔnɔ ka yaala o bɛɛ dun ye mɔgɔ kelendenw ye o bɛɛ dun ye dugu kelendenw ye a bɛ mɔgɔ ja tigɛ an t'a lɔ a bɛna taa laban bolo min kan parce que a fitinin laban o wuli cogo si min an t'a lɔ laban nɔ parce que n'a fitinin wulila ta laban ko an b'a la dari. Puisque a bɛ position min na sisan de en tout cas sincèrement da a fɛngɛ tɛ a ma tilen wala bɛɛ kan ka fɛngɛ bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakili di ɲɔgɔn ma. Ay kuma zen ninnu fɛ k'o ka sabari o ala k'u kana taa ni kɛlɛ n'a kɛra kɛlɛ in a ti ɲa cɛn tɛ. Nin tun ye Alidu Ouedraogo kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye an bɛ taa Mali marabolo fɔlɔ kɔnɔ n'o ye Kayi mara ye. Bafulabe a yirala k'a fɔ nin y'a tile caman ye gɛlɛyaba binnen don Bafulabe dugudenw kan k'a sabu kɛ u ka bagi min ni u bɛ taa ni ka segin kɛ ni da dumunifɛnw ye k'olu latɛmɛ ka taa Mali fan wɛrɛw fɛ min na a yirala o sen kelen fɛ k'a fɔ ko Bafulabe dugu tigɛlen don ka bɔ Mali jamana fantɔw la nin waati in na. Isa Bakari Bacili VOA tɔgɔ la ka bɔ Kayi ale b'o kunnafoniw las'an ma. Tagadenkasenw ka se ka nɔgɔya hadamadenw ani bolofɛnw mun ye bagi mun ni o bɛ Bafulabe o tiɲɛnen don a bɛ waatinin bɔ kun jumɛn de nana ni bagi in yɛrɛ jɔli ye Arajanafili Sisoko ni ale bɛ wele mama ye ka bɔ Bafulabe. Mina min b'a jɛ o tɛ moteur dɔrɔn ye moteur ko problème tɛ mais moteur min fɛn min bɛ moteur kɔnɔna na o propulseur parce que ale de bɛ bagi orienté ça c'est un aspect technique mais ni ale man dɔrɔn bagi tɛ se ka turu cɛ. O ko de kama u ye bagi lajɔ parce que c'est un risque. A jirala tuguni k'a fɔ yuruguyurugu ko fana o nɔba bɛ bagi in jɔli la. Honorable Samba Kulibali. Mɔgɔw ye min f'an ye n'a yɛrɛ y'a kɔlɔsi reçu yɛrɛ min ye bagi ta ye ani ka reçu dɔwɛrɛ fɛnɛ kɛ min fɛnɛ o wari bɛ se ka kɛ cogo dɔwɛrɛ min ni bagi ka gestion tɛ kelen ye. Préfet k'i janto la kosɛbɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka tɔnɔ dɔ sɔrɔ. A ko kɛlen don degunba ye transporteurs ma. Abdul Karim Keita mobilibolaw olu ka syndicat mado. Tena mobili min jɔlen b'an bi souvent a degun bonyana donc dɔw yɛrɛ bɛ a ka ration banna vraiment o ye fɛn dɔ de ye a cɛ man ɲi hali bi tiliyɔrɔ fana a t'u kun. Nin sira kelen pe in de bɛ kɛ sababu ye Bafulabe ka ni fantɔw kala ɲɔgɔn na. Jibril Jabi ale ye chargeur ye u b'ale wele ko Gɔyin ale bɛ Bafulabe. Ba kɔni b'a ɲɛ mobili filɛ fan bɛɛ bagi fɔlɔ o tiɲɛna o jɔra ɲɛ ma bɔ a ma filanan fana tiɲɛna o jɔra moteur fila de b'a bɛɛ la. Moteur kelen bɛ se k'a bɛɛ la marché u ka fɛɛrɛ kɛ an ka siranin kelen u ka dilan. Fɛn bɛɛ sɔngɔ yɛlɛnnen dɔ bi Bafulabekaw fɛ yen nɔ. Adama Banjugu ale ye président des municipalités Bafulabe. I b'a charger kulun kɔnɔ i b'a kɛ mobili kɔnɔ bada la mobili bɛna jigin mayin na ou bien Bafulabe ou bien moto taxi bɛna jigin mayin na ou bien Bafulabe i b'o fana wari sara o kɛra sababu ye ka sɔngɔ da balo kan min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ.
muso minnu ni olu fana ka baara bɛ bɛnnen jago ma Kayi ani Bafulabe ni ɲɔgɔn cɛ kɔlɔlɔ mun bɛ olu kan u fana ma dogo Asetu Danbele jagokɛla muso do Kayi ni Bafulabe cɛ an b'an dahirimɛ de ɲini na kabiri bagi tiɲɛna don min an kan ka taga ma se ka taga i b'i ka denbaya balo n'o de an bɛ taa ni tigaw de ani kabaw an bɛ taa olu de feere kunnafoni laban mun ni o sɔrɔla o de société mun ni o ka baara bɛ bɛnnen bagiw olu labɛnni ko lahalama ni o bɛ wele ko INACOM olu ka maaw kɔni sera kɛnɛ kan kaban i n'a fɔ Bafulabe préfet ni o ye Amadu Sumare ale b'a jira cogo min na Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la an balimaw aw ni yantuma laseli min tun bilalen be septembre kalo o tile 16 la famaw fɛ o tun ye danfara don tɔnw ni jamana fanga cɛ fan dɔ fɛ ani famaw ni kalandenw denmansaw cɛ yala lakalisow ka adamadenya ani nafoloko cogoya min be senna sisan ka fara jamana ye fɛrɛ minnu tigɛ o b'a to kalandenw be se ka ladon sanjiba ani lakanabaliyaw kɔfɛ maraw dɔ kɔnɔ wa aw ka jaabi aw ka fɛlaw ye jumɛn ayiwa minnu b'a fɛ k'u da don nin baro la jamukan kɛrɛnkɛrɛn na a ye na baro kan fɛ ni sibiri don n'o ye septembre kalo o tile 10 san 2022 a y'aw tulo sɔgɔ VOA Bambara an b'a fɔ jamukan kɛnɛ kan nin kana fɔ a kɔ dɛ sisan an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn sini sibiri septembre kalo tile 10 san 2022 na Guinée équatoriale jamana kan Guinée équatoriale club min tɔgɔ Deportivo Mongomo ale ni Joliba Athletic Club bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a sɛdɛntɔlɔntan ɲɔgɔndan bɛ don Ligue africaine des clubs champions tour préliminaire tagali hokumu kɔnɔ min bɛ saison 2022 2023 ko fɔ Umar Kamara Joliba jalatigi y'a yira ko labɛnni caman kɛra walasa Joliba ka se ka se sɔrɔ ɲɔgɔndan in na. An bɛ ka ligi in labɛn i n'a fɔ an bɛ balontan bɛɛ labɛn cogo min na ka ɲini supporters fɛ ka ɲini Joliba kanubaw fɛ k'an dɛmɛ dugawu ye pour que an bɛ taa taama min na Ala bɛ se ka diya an na cogo min na. Denmisɛnnin kuraw de bɛ yan an nakun ye objectif dɔ de Joliba famana fɛn min ma an de ka kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka o labɛn. Gérants an bɛ bɛn entraîneurs bɛ mun fɔ an b'u lamɛn ani dirigeants bɛ mun fɔ ka baara kɛ n'o pour que laɲiniw bɛ se ka sabati. Balontan na mun nana fara an kan an ka yir'u la an n'u bɛɛ ye kelen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que an bɛɛ bɛ objectif kelen de nɔfɛ n'o ye Joliba bɛ se ka don ligi dafɛ cogo min na. Tɛ équipe in dɔn équipe bɛɛ bɛ se balontan na an b'a bila an kunna équipe in ka ɲi an yɛrɛ fɛnɛ ka ɲi an bɛ labɛn min sabati pour que ka taa o ye kasiba ɲini ka na n'Ala sɔnna ma. Joliba Athletic Club degeli karamɔgɔ Seku Sek ka kumaw na sɛnɛntɔlɔntan dɔnni bɛ bɛɛ la an bɛ don min na i ko bi ale n'a ka cɛdenw taga kun ka segin ni jaabi ɲuman ye Bamako. Bɛɛ b'i jija bɛɛ bɛ se balontan na et je pense qu'ils ont plus les moyens Guinée équatoriale ka tɛmɛ an kan yan. C'est des équipes qu'il faut respecter mais ça ne veut pas dire que an bɛ taa k'a fɔ k'u b'an battu mais que tout le monde sache que balontan nɔgɔman tɛ an ka objectif ye mun ye c'est d'aller faire un résultat là-bas. Yala senkɔrɔmadonnibaw tɛna ye kɛnɛ kan Seku Sek Joliba degeli karamɔgɔ hali n'u tɛ yen u dusukun bɛ kɛ a ka d'u bɛɛ ye Joliba ka gagner ɲinan Joliba ka ko dɔ kɛ mun ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an b'u fo ka segin k'u fo ŋaniya ɲumanya ani dusukun ɲumanya k'olu ta k'a lase Joliba ma. Joliba Athletic Club de bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa farafina kɛnɛ kan min bɛ ligue ko fɔ saison 2022 2023 kɔnɔna na VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele ka laseli don. ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dansigi aw ka bi Mali kura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.